a définition est mieux bɛɛ n'i ka taabolo de don diinɛko la ni min ka di min ye n ka taa o sira fɛ laïcité y'o de ye mɔgɔ si jagoyalen tɛ k'i kɛ silamɛ jagoya ka don chrétien diinɛ na Mali ye bamanandugu de ye mandenka ni bamanan faralen ɲɔgɔn kan silamɛya de nana don an na mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko an ka kɛ jagoya an ka silamɛya ta k'a kɛ an ka taabolo ye u nana sɔrɔ taabolo dɔ b'an bolo yan bɛɛ n'i ka taabolo de don. Kurukanfuga min n'a a bilala sen kan san 1235 waati la n'o kɛra Sunjata tile la a fɔra ko masakɛw ka bɔ Laginɛ ka taa se fo Ghana ni Nigeria wele bilala bɛɛ de ma ka na u sɔnna a ma u yɛrɛ ye mɔgɔ m'u forcer ka bɛnkan kɛ o jamanatigi ninnu bɛɛ lajɛlen bolo u sɔnna a ma k'a fɔ an bɛ mɔgɔ kelen de sugandi an yɛrɛ cɛ la min bɛna kɛ an ɲɛmɔgɔba ye an tɔw bɛ bila a dugu ma an bɛ jɛ ka baara kɛ bon n'i y'o jate lajɛ ka tila k'o don laïcité kɔnɔ yala lien bɛ se ka kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ wa? O lien de nana ni laïcité ko in parce que n'i ye an ka constitution de 1992 du 25 février 1992 au préambule de laïcité ta cogoya mun na donc u b'a lajɛ u y'u sinsin kurukanfuga de kan k'a fɔ ko Mali ye pays laïque ko bɛɛ n'i ka taabolo ni min ye mun diya parce que bɛnkan ye bɛɛ sɔnna ka dɔ bila an bɛɛ ka bɛn ko dɔ la ka o fɛn bato o de ye bɛnkan ye n'o bɛnkan sɛbɛnna kurukanfuga kɔnɔ o kurukanfuga fana o taabolo dɔ de y'a to Mali fana ye laïcité suganti k'a fɔ donc an bɛɛ bɛnna nin ko kan k'an bɛɛ bɛ ni sariya bato donc o sariya batoli sen fɛ donc Mali tɛ se ka ta k'a fɔ ko diinɛ kelen ka sigi mɔgɔw kunna bɛɛ n'i ka taabolo parce que an bɛnna o de kan donc an bɛ bɛn a kan fana mɔgɔw fana ka taa n'u ka taabolo ye o de bɛ sigi bi hali n'i y'a jateminɛ siya caman bɛ Mali la an bɛɛ bɛ jɛn ka sigi mais si tɛ si bali a ka taabolo la si t'a fɔ si ma karisa ma ɲi a ka taabolo ma ɲi mais bɛnkan dɔ de b'an ni ɲɔgɔn cɛ sigikan dɔ de b'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ko to ɲɔgɔn ta la. I ka kuma latigɛ tɛ indépendance bɛ ta waati min na ka na Moribo fanga kɔnɔna na dɔnkili dɔw tun bɛ da u ka troupe populaire ni u ko Moribo nana ni kanabilali ye Mali kɔnɔ ko Mali jamana jara ko min bɛ jago kɛ Bazumanaba y'a da k'o ka jago kɛ ni min bɛ taa ni min bɛ kɛ mɔni kɛ o k'o kɛ ni min fana bɛ fɛ ka don diinɛ min na parce que tubabu nana tubabu tile la voilà e yɛrɛ bolo sa o min filɛ nin ye olu bɛɛ bɛ se ka don laïcité faamuyali kɔnɔ maliyɛnw bolo wa? Olu bɛɛ bɛ se ka don laïcité kɔnɔ n'i y'a mɛn pays laïque bɛɛ n'i ka taabolo de don bɛɛ k'i dɔgɔnna ko kɛ k'a sɔrɔ i ma don i sigiɲɔgɔn gasi la k'a sɔrɔ i ma don sariya sɔsɔli la i ma hakɛla ko kɛ min ye kojugu ye an ka sɔn ɲɔgɔn ye an ka mada ɲɔgɔn ye an ka ko to ɲɔgɔn ta la laïcité bɛ don o bɛɛ kɔnɔ parce que Mali y'a yɛrɛ ta malidenw kun man ca a kuma na mais malidenw sɔnna ɲɔgɔn ye ka ko dɔw to ɲɔgɔn ta la ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana kɛ kanabila ye ka ko caman dilan ka usines jɔ ka baaradaw jɔ églises bɛ yen misiriw bɛ yen an jɔsɔnnaw ta bɛ yen an kɔmɔsɔnnaw ta bɛ yen an somaw ta bɛ yen bɛɛ n'i ka taabolo don. Jamana kɔnɔna la mankan tun wulila ka jɔ laïcité ko kuma in na kulu dɔw bɛ olu farala ɲɔgɔn kan ko ka taa faamaw fɛ yen nɔ ko k'a lajɛ ko laïcité ko k'a ka bila silamɛ min b'a kɔnɔ k'o de ka ca ka tɛmɛ jamakulu bɛɛ kan ko donc ni min ka ca jamakulu bɛɛ kan ko a ka taa ni o ka taabolow ye yala o tɛ fili de ye wa laïcité ko kɔnɔna na wa n'a fɔra fana k'a fɔ ko bɛɛ fanga bɛ ko démocratie bɛ kulu fɔ kulu min mana caya kan min mana caya ka tɛmɛ o kan an ka taa o ka sira fɛ est-ce que o ko kelen o bɛ se ka taa k'i b'o ta k'o kɛɲɛ laïcité ko ma wa? Non a man kan ka lajɛ o yɔrɔ la jamana ko de don quoi jamakulu ko tɛ jamana ko la min bɛ lajɛ min ka ɲi jamana kɔnɔden bɛɛ ma min ye bɔda ye jamana kɔnɔden bɛɛ ma min ye taasira ɲuman ye o de bɛ lajɛ an kana kɛ fitiriwale ye Mali ma k'a fɔ ko silamɛya nana don an kan ko an bɛ an taabolo bɛɛ bila o man ɲi mɔgɔ i ka mɔgɔya ka tile i bolo dɔɔni min b'i bolo o don ba la a bɛ mago ɲa